أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبلما وأمبو فوكا ولي أو منوس ولمنا جمانين كونو جمانين كوكا شريف لا جبراني سانفه أمبي الله سبحانه وتعالى دلي أمبي حرما كلو منا برجي من بالا على كادما فسمانتيا منو باكونو على كدي أما بي أمبي كنا من كونو especially رمضان أو كجموكا من بيني أبي ولي كسي كرامغو ما أنيكا كرامغو بسم الله فسمانتيا منو بسمولو كوننا أني أنغنا كمينو مونك كرامغو كسي كنيفولي كأني أوكا وحكم كوننا بي أمبي بالا بوغو misiri konnana ani mami be ñogon bolo o ye an karamo imam Ibrahim Traoré ma dogolente jamana konnana kren la jamiatul ansar din wudul islam asiyidi Sheikh Ousmane Madan Haidara o ka kalande njolem bawdo redo wala yani anga do korfo konnana amba fa akramo assalamu alaykum. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور والأيام وخصه بجميل المزايا وضاعف فيه الأجور للصوام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنك فولي سيرف الله اللمبا ana filaba bele jelen ye ni sigiyoro ina ka bele jelen fo ka do ke beye ka do nyine befe alhamdulillah ambe ala fo ka barakada ala mi sungalo bayira ana mi bonya kaloyi imam alhamdulillah an wula ka sima an ga jamukana no de special ramadan anduna sungalo konnana ambe fe ka don sungalo na le jora islamen nyuma kanaka mun ke ka kaloyi kumbe ani an gana ka munu mun ke kaloyi baraw konnana wala sa fasamantiya munu bala me se ku soro cogo amina an balma ke anan kanu yon anan barake yon usaze Amadou Diallo ambe fuke barakada sungalo ye kalobay hera kalodo bonya kalodo nora kalodo ma ka kan ka fe minge ni bi kalo yere bonya soro o yede o dode ye ka fo ni kalo jora ikakanga ngani kerengerene disri sungalo kama ngani mi no de ka fo ala ede kalo injo ka sunin ke ama wajibi wambina bele jele shun ka dafa ola ni yo ngani kerengere siri o ye doni ye sungalo kono nka sun yere abi fardaya tuma jume sun bi fardaya ni kalo yeli de kalo yeli la o de la kitabu tigi bafo yasbutu saharu ramadana باستكمال شعبان أو برؤية الهلال إما بعدلين أو استفاضة جماعة لم يكذبوا في العادة ولا سنغلو أفردايا بسبتي ni kalu saabana kalu dafali ni saabana kalu na dafarat libi sabai o sungal farda yali naliye o ye wal maka ke yeli yere ye no ye amugan kononton sungal mangono tile mugan kononton na yera o mana sumbe wajibiya imma o yeli ya akakene ladir flaka yeli ye chefla muno ye ladiru ye ni ulu ya ye shuni be wajibiya silama nyuma beka wal ma ka ke jama bonen ye cew ni musow la munu ye kalo ye o mana be wajibi islamo kan
o ka sun kalo yeli la sartu b'a la Imam Malik ka sira kan kalo yeli tɛ sabati fɔ laadiri 2 olu de k'a ye o tuma na minnu ye cɛw ye baliguw do hɔrɔnw do laadiriw do o ka kɛ cɛw ye fana o tuma na o y'a sarti ye a ka sɔrɔ fana baliguw do denmisɛnninw tɛ o kelen kelen bɛɛ fana k'a fɔ ko n y'a ye a kana kɛ tɔ kelen y'a ye a k'a fɔ komi ne ka danaya maa do a ko a y'a ye ne fana ko n y'a ye a kana kɛ ten a ka sɔrɔ mɔgɔ 2 min y'a ye o 2 bɛɛ de ɲɛ de ye kalo ye Imam Malik ka sira kan o tuma na yeli bɛ sɔrɔ ka sabati ka kɛ wajibi ye silama bɛɛ kan o de la o sarti ninnu na an y'o de fɔ sisan ويشترط في كل منهما الإسلام والذكورية والحرية وعدم الفسق بعد اتصافهما بالعقل والبلوغ وأن يدعى كل منهما الرؤية لا مجرد السماع منان سغرا كان أربكانا دو بان لمن وتبامنغامي وبميمي وي أربكاني وبعدون كفول ليني مية o tuma na a ka sɔrɔ kalo yeli sarati la maa 2 min n'o y'a ye a ka sɔrɔ silamɛw do fɔlɔ o b'a yɛrɛ la k'a fɔ jaa sun tɛ mɔgɔ kɛ silama ye dɛ silama de bɛ sun sali tɛ mɔgɔ kɛ silama ye dɛ silama de bɛ sali hiji tɛ mɔgɔ kɛ silama ye dɛ silama de bɛ hiji n'i ye nin sarati fɛn o fɛn ta e bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔ ko a ka sɔrɔ silama do o y'a surutu ye o tuma na ni maa 2 laadiri sɔrɔla minnu ye kalo ye alhamdulillah yeli sabatira a ko wa in hakama hakimu shafi'iyin بثبوت الشهر برؤية عدل واحد وجب الصوم على جميع الناس مالكيين وغيرهم كونغا ni Imam Shafi'i ka hakimu no de kiri tigalaye no ye kiri ke ni kalo yeli sabatili ni ladiri kelen ye sumbi wajibiya no ladiri kelen ka shiriya ye ma bela jele kan e malikiyen ye wo e shafi'iyen ye wo e hanbaliyen ye wo ni hakimu kɔni y'a kiri ka ban min ye shafi'iyen ye ni ma ladiri kelen ka yeli ye a bɛ wajibiya silama bɛɛ lajɛlen kan o ka sun sabu ale ka sira kan ladiri kelen n'o y'a ye o tuma na sun bɛ wajibiya ni o ye Imam Maliki n'a ka dalilu do Imam Shafi'i n'a ka dalilu do Imam Maliki ka dalilu ye mun ye o don dɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam arabu fila nana ka n'a sɔrɔ ko olu ye salinjini kalo ye kunu o yɔrɔ bɛɛ la kira ye Bilali wele ko maaw k'u ka sun tigɛ o dama tɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ salikɛnɛ kan Imam Maliki ye nin ta k'o kɛ kalo yeli fana dalilu ye nka Imam Shafi'i a fana ko don dɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam Ibn Abbas b'a lakale ko arabukɛ dɔ nana Alakira ma ka bɔ burusu kɔnɔ a ko ale ye sunkalo ye ko kira y'a ɲininka i bɛ seereya k'a fɔ masi tɛ Alahu Taala kelen kɔ wa ni Muhamadu ye Ala ka jɔn ye y'a ka ciden ye wa a ko ɔhɔ ko yɔrɔ bɛ ko kira ye Bilali wele a ka maaw wele k'a fɔ ko sini ye sun ye maaw ka sun donc ni hadisa fila in Imam Shafi'i ye o furancɛ lajɛ ka baara kɛ ni kalo yeli ye
sunkalo yeli ye ni ladiri kelen ye baara ka kɛ n'a ye nka sali kalo yeli la ladiri fila n'o sɔrɔla minnu y'a ye o tuma sun bɛ tigɛ n'o ye nin dalilu imamu ninnu bɛ baara kɛ ni nin de ye o la an ka jamana ala ye anw kunna jɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana caman kan kalo ko yeli ta fan na anw ka jamana kɔnɔ an ka karamɔgɔbaw an ka sheikhubaw an ka khalifabaw an ka mukaddamubaw an'an ka dɔnnikɛlaw ni an ka alimamiw kalo yeli bɛ olu de bolo a tɛ faamaw bolo faamaw m'o sen don kalo yeli la anw fɛ yan o kɛn bɛ k'a lapaase dɔnnikɛlaw de ma ni dɔnnikɛlaw y'a ɲini ka dalilu sɔrɔ k'a fɔ sun bɛ se ka kɛ ni nin dalilu ye olu bɛ sɔrɔ k'a lase faamaw ma faamaw bɛ sɔrɔ k'a lase silamɛw ma nka u yɛrɛw sen t'a la o tuma na kira dun ko sallallahu alaihi wasallam al ulama'u warasatul anbiya ko dɔnnikɛlaw de ye nabi ɲumanw tiɲɛ tabaw ye ni anw ka jamana ye diinɛ ko kalifa dun a tigiw ma n'o ye dɔnnikɛlaw ye o de la an ko an bɛ ala tanu kosɛbɛ an ka jamana ni jamana caman tɛ kelen ye a ka kan e ka danaya yɔrɔ dɔnnikɛlaw olu de bɛ kalo ɲini na ni olu ye min lase i ka kan ka da u la ni maa min ma se ka da u la hali ni alakira tile don i tɛ da alakira la o tuma na kalo ko kibaruya la anw ka jamana kɔnɔ a man kan ka kɛ ni mankan ye a man kan ka kɛ ni wɔyɔ ye sabu laadiriw de bɛ an ɲɛfɛ sanko anw ka kuduwa an'an ka seyidu a seyidi sharifu usman madan haidara a ko ale m'a fɔ yann'ale ka na komisɔn na min kɛra a t'o ɲɛdɔn nka ale kɔni nalen kɔ komisɔn na ɲaamin tɛ k'a la ɲaamin tɛ k'a la cogo ye si la n'a yera a bɛ fɔ n'a ma ye a bɛ fɔ k'a ma ye o tuma na o ka kan ka jamanadenw fa o ka kan k'an wasa o ka kan k'an nimisi wasa e dan ye a ka fɔ k'a yera e ka foyi t'a la n'a fɔra ko sunkalo yera e ka sun kɛ n'a fɔra ko salikalo yera ji min n'a sɔrɔla a bɔra nin laadiriw de yɔrɔ o tuma na ala y'anw kunnaja anw sera k'o sɔrɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ yen burusi kɔnɔnaw la an ka sɛrikili kɔnɔnaw la arrondissementw kɔnɔ a tɔgɔ ye di duguw kɔnɔ o tuma na alimamu minnu bɛ yen dugutigi minnu bɛ yen kalo ko kibaruya bɛ olu de bolo o tuma na alhamdulilayi o ye danaya yɔrɔ belebele ye o de la a ka gɛlɛn ko anw ka jamana kɔnɔ kalo sigala ko a tɛ ye et puis anw ka jamana ye yɔrɔ caman ye sahili b'a kɔnɔ tu kɔnɔna b'a kɔnɔ farama yɔrɔ b'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kan k'a ɲini o la ni olu ko k'a yera a man ka se ka don a la ala k'an ni sababa bɛn a ko wa in naqala subutu ru'ya an kulli wahidin minhuma adilin wajaba sawmu wa amma kullu man balaghahu khabarun naqilain kitabutigi ko fana ko ni kalo yeli n'a ganana ka bɔ maa kelen kelen yɔrɔ nin jɛkulu fila la maliki ɲɛ shafi'i ɲɛ o tuma na ni kibariya bɔra ninnu yɔrɔ ka laadiri fila sɔrɔ hali bi sun bɛ wajibiya silama bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ maliki ɲɛ ye laadiri kelen sɔrɔ shafi'i ɲɛ ye laadiri kelen sɔrɔ o tɛ laadiri fila sɔrɔli ye o tuma na o faralen ɲɔgɔn kan o tuma na ka laadiri fila sɔrɔ n'o ye o lase silamɛw ma a bɛ wajibiya silama bɛɛ kan o ka sun walima o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye laadiri fila ye k'a lase a bɛ wajibiya silama bɛɛ kan o ka sun wa hadha ma'ana qawl khalil rahimahullahu ta'ala wa amma in naqala bihima anhuma o de la se khalil tigi a ko ni kibariya bɔra
o fila yɔrɔ ka bɔ o fila ma ni laadiri fila ye o tuma na a bɛ waajibiya silama tɔw bɛɛ kan o ka sun ni olu ka kumakan ye wa amma naqilu anil hakim fa yakfi fihi al-adlu al-wahid li'annahu min bab al-ikhbar la min bab ash-shahada ko nka ni gananin kɛra ka bɔ hakimu yɔrɔ n'o ye kiiritigɛla ye i n'a fɔ justice ɲɛmɔgɔ ni kibariya bɔra o yɔrɔ ko laadiri kelen pewu bɛ se ka wasa kɛ o la sabu o ye kibariya bonda de ye nka seereya bonda tɛ ni faama ko kalo yɛra n'a ka a ye kibariya di ni maa kelen ka yeli ye ko sɔsɔli tɛ don o la a bɛ waajibiya maa tɔw bɛɛ lajɛlen kan o ka sun don n'o ka kumakan ye sabu bɛɛ lajɛlen ka danaya mɔgɔ de ye faama ye o la ni faama a ka danaya kɔnɔ n'ale fana ye kibariya min di n'o kɛra maa kelen ye baara bɛ kɛ n'o ye ala ka ni sababa bɛn a nana Muwatta Maliki kɔnɔ ani Ibn Umar anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam قال الشهر 29 فلا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فاقدروا له عبد الله بن عمر أكو على كرا صلى الله عليه وسلم أكو قالوا يه كلم مغا أني كنون دوني ولا أو كنسون فاك قالوا دي أنينا akana sun tigɛ fa ka kalo de ye a ɲana n'a dun ma kalo ye dun kabanbɔranga bɛ yen dibi donnen don ko a ka jateminɛ kɛ jateminɛ in kuma caman b'a la nka ala walawalalen ye min ye dɔrɔn a ka kalo dɔ in jate n'o dafara tile 30 ye n'o ye tile 30 sɔrɔ 31 tɛ kalo la 31 na o ye sunkalo tile fɔlɔ ye k'a fɔ ko kalo ye tile 29 ye o kɔrɔ ye kalo tile hakɛ dɔgɔmani o ye 29 ye ala caman o ye tile 30 ye n'a ma ye 29 na o tuma na 31 na o ye kalo dɔ in tile fɔlɔ ye o tuma na a ka sɔrɔ ka sun don عن ابن مسعود سمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 29 أكثر مما سمنا 30 رواه أبو داود والترمذي عبد الله بن مسعود أفنى يا كندو كو أن سنة كفر على كركان صلى الله عليه وسلم لم مغان أني كنون تونا min ka ca ka tɛmɛ an ye min sun tile 30 ye Abu Dawudu nana n'a ye Tirmiziyu nana n'a ye riwaya dɔw la alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye sunkalo 9 ko a y'o de sun sunkalo 9 in na fila dɔrɔn de b'a la min dafara tile 30 ye donc tɔw bɛɛ kɛra siga de ye o de la mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ k'a ta depuis nin waati fɔ sisan a bɛɛ bɛ kɛ siga ye anw bɛ waati min na sisan an b'a fɔ a waatiw lafɛrɛlen don a kunnafoniw cɛrilen don ka tɛmɛ fɔlɔ kan arajo kow b'a la tele kow b'a la internet siraw b'a la o n'o ɲɔgɔnnaw o tuma na anw ye o kibariyaw sɔrɔ jamana bɛɛ kɔnɔ a mana ye yɔrɔ o yɔrɔ la kibariya bɛ se ka jama sɔrɔ yɔrɔnin kelen o kun tɛ alakira tile la o kun tɛ sahabaw tile la o kun tɛ tabiinaw tile la ni ala ye anw ladiya n'o ye ka tila ka mɔgɔw bila an ɲɛ fana an dalen don maa minnu na olu de k'an ka kalo kibariya ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ an ye ne bolo danaya dan ye o ye wala n bɛ silamɛw fo k'o barikada ala ka hɛrɛ k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo daminɛna hɛrɛ la cogo min na
ala ka laban hɛrɛ lati a daminana k'an to kɛnɛya min kɔnɔ ala k'o sabati a daminana ka sɔrɔ minnu dɔn an na ala k'a jidi k'a ɲini ala fɛ an ka jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya nɔgɔya natiba ye ala de ye ala k'an ka jamana nɔgɔya fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala k'a nɔgɔya an karamɔgɔ seyidi sharif usman madan haidara ale min cɛsirila ala kama ale min cɛsirila ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'a ni a n'a ka nafolo ye an b'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ala k'o kalifa la a ye hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ ye a ye hɛrɛ kanu ni kabila ye a ye hɛrɛ kanu ni jamana ye ala ka hɛrɛ ka an n'a ye ala k'an n'a kɔrɔta ala k'an n'a yiriwa ya rabbi a bɛ min ɲini ala fɛ diɲɛ hɛrɛw la ala k'a d'a ma a bɛ siran min ye diɲɛ tɔɔrɔ ni lahara tɔɔrɔ la ala ka don a n'a cɛ ala ka baraka don a ka kɔ la ala ka baraka don a ka kɔlɛw la ala k'o k'a ka alaya kosɔn ala k'o kɛ bi dunba in bonya kosɔn haza wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama n b'i fo k'i waleɲuman dɔn hakilila salo ni misiri in kɔnɔna na an kun nana ka baara in kɛ an ye ala deli k'a fɔ ala ka san wɛrɛ yira na ala sɔnna ma an nana ka na a baara bɛɛ lajɛlen kɛ o la an b'an sara ala la tuguni k'a fɔ san wɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o yira an na k'a yira an na kɛnɛya la k'a yira an na hɛrɛ la i ye bilasirali minnu di ala ka maaw kɛ k'a faamuya i bɛ wulikajɔ min na su ani tile ala ka a baraji di an ma o la an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na spécial ramadan ale jɛmukan kɔnɔna na Sherifila Jabarani sanfɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw daminɛ na ani imam Ibrahim Traoré an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Balabugu misiriba kɔnɔna na maa dɔ don maa dɔ min ni a bɛ tafsir kɛ o kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ Jamiyatul Ansar Din o cɛba dɔ de don ani fana an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale ka misiri min bɛ a yɛrɛkun ka jabala la o alimami dɔ de don o la a ye bilasirali minnu ka ɲɛ an bɛ ala deli ala ka an kɛ k'a faamu hakilila kaloko la kuma minnu fɔra a bɛ wasabɔ maa caman bɛ yen tuma caman u bɛ kuma caman fɔ ka sɔrɔ dalu foyi t'u bolo a la o la an karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko commission min bɛ yen kaloko kama ladiriw de don silamɛw de don an dɔw de don n'u sereyara k'a fɔ ko kalo yira siga foyi t'a la kalo yira an ka sun n'u y'a jira k'a fɔ fana kalo yira k'an ka ji bila siga foyi t'a la an k'a kɛ o la an bɛ dugawu kɛ commission membre bɛɛ lajɛlen ye u bɛ baara min na ala k'u dɛmɛ a la o la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.